Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Filɛbaaw ni Ala fo ka bɛɛ lajɛlen fo kalo tile 11 an ka bi sɔgɔmada in na babu an b'a daminɛ ni foli ye ka foli ta ka ɲɛsin an lamɛnbaga cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi sɔgɔmada in na fana min ye monsieur le ministre Cɔrɔnɔ Umar As Jalo ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri ani bilasirali o ɲɔgɔn na don o don an b'a fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Yaya Fofana ye an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka feerelikɛlaw minnu bɛ nido ɲɛnama feere Torokɔrɔbugukaw fɛ yen k'ale fana fo Aruna Danbele ka foli ta ka ɲɛsin ale ma min ye douane kɛrɛfɛla la ko ale bɛ sanusi de feere Fala ye an tɛna taa an sen tula ye la an y'o maa ye dɛ k'a Danbele ko Ala ka sugu diya min ye nu Dumbuya ye ale bɛ Kanadakaw fɛ yen an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Fala ye ko Kanada ko coupe du monde kan ka kɛ ko ballontan 3 dɔrɔn de don dɛ i b'a sɔrɔ Kanada ko ma nɔgɔn dɛ Fala ye n'an ye nu fo an tɛ ɲinɛ monsieur le maire kɔ n'o ye Siriman Bacili ye k'a ka foli bi yan songo don sɔgɔma Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale fana kɔ min ye Sori Kɛmɛso ye k'ale fana fo Amadu Gasama an b'a fana fo ko denw ka kɔɲɔ bɛna kɛ ni Ala sɔnna a ma an n'an jija ka y'o kɛnɛ kan Gasama an ye invitation an y'a sɔrɔ monsieur le maire ni o ye Seydou Sako ye Jalafarakaw ka maire ale bɛ taama la taama bɛ ɲini ka na k'u fori Fala ye an bɛ a fɔ Sako min ye taama ye k'a fisayara kosɛbɛ Ala ka monsieur le maire ɲuman segin an ma hɛrɛ ani baden na ka na anw Jalafarakaw ani anw Bamakɔkaw ni anw Kayikaw n'an Sajolaka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya nin ye an don k'a ye sɔgɔmada in na bolimafɛnko kuma de bɛ yan bi Fala ye sɔgɔmada in na min ye sirabakaw kuma ye an bɛna an da don o la ministre Madina ka baara boloda min bɛ yen n'o ye ANASER ye ko wulilen don mɔbiliw kɔrɔ mɔbili minnu bɛ yen bi n'olu jɔlen don kare kɔnɔnaw la ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu man ka kɛ garage ye wa a yɛrɛ fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni moto b'u bolo ale ni katakataniw ni plaque t'u la k'u ka t'u ka plaquew ta conseil des ministres ale y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ ɲɔgɔnye min senfɛ san nata musakaw o kimɛli fana baara kɛra ale kɔnɔna na Aluseni Sanu fɛ ministre mun fana bɛ seko ni dɔnkɔ ale ko sa ko min ye triangle balafɔn ye novembre kalo nata ye o kan ka taa kɛ Sikasokaw fɛ yen baara wɛrɛ minnu kɛra conseil des ministres kɔnɔ sa an n'an da don o bɛɛ lajɛlen na k'o walawala jamana kɔnɔna na Fala ye ayiwa ko kɔnɔw kun b'aw ka malo kan dɛ Jaji Farakaw fɛ yen Bafula bɛ mara la Masinakaw ye fara ɲɔgɔn kan sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wulikajɔ min kɛra duguden caman nisɔndiyalen don bi sabula min ye wolomasiri tabaw ye kɛnɛ bɛ u bolo nin waati in na min ye maa caman ye u y'a yira sa k'a fɔ ko bolimafɛnko in kɔni kɔni min kɛlen filɛ nin ye n'o ye motoko ye a bɛ degun s'u ka baara ma nka ni a bɛ ka nɔbɔ armée fan fɛ olu bɛ foli ta n'u ta ka ɲɛsin armée ma a ka o baaraw la coupe du monde Fala ye bi don dɛ Mexique ni Afrique du Sud an na don a baabu wɛrɛ kɔnɔ Fala ye jɔn ye coupe du monde créé maa jumɛn don a yɛrɛ nana cogo di coupe du monde koba jumɛn b'a la ani duguduguma ko jumɛn bɛ a la nin waati in na an n'an da don la yanni bi nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛ an ka yan heure la wa a bɛ bɛn min ye olu ka heure 21 ma ayiwa Fala ye ne ɲɛ bɛ mun na programme dɔ la n ɲɛ b'a la 4h du matin 5h du matin an b'olu lajɛ cogo di ne bɛ ka olu ye olu Japon ka match fɔlɔ o ye bi 4h du matin de ye nka komi Japon t'anw ka maa ye anw nana an yɛrɛ sɛgɛn o nɔfɛ n'o banna n'o jaabi lajɛ n'o tɛ match 404 a ka ca dɛ a sufɛ match kɔni ka ca Faransi yɛrɛ sera ye kunu o b'a dɔn n'olu sera u ti dogo Fala ye fɛn dɔ kɔni bɛ coupe du monde na ne m'a faamu dɛ fusamantiyaba de bɛ a la jamana dɔw kunbɛra ka ɲɛ bonya ni karama kɔnɔna na foyi ma kɛ olu la
nka dɔw kɛra ko maa minnu bɔra fan wɛrɛ fɛ u bɛna sigana ni fɛn don olu ta la a dun bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ i b'a dɔn ko balontan yɛrɛ sigira kun min kama ko se tɛ minnu ye olu ni setigiw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka nisɔndiya ka yɛlɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko jaja ko fɛn bɛ yen min ka bon ni an bɛɛ lajɛlen ka sentanya n'an ka setigiya ye n'o tɛ Pele fantanden de don Diego Maradona fantanden de don Cristiano ninnu ni Messi ninnu u bɛɛ lajɛlen fantandenw de y'u fala ye hali ni y'a ta anw yɛrɛ fɛ yan c'est vrai que u ye ndula ta ka fɛn sɔrɔ n'o tɛ seeru ninnu si ma bɔ waritigi du kɔnɔna na o mun bɛ se ka olu se o kɛnɛw ka fala ni farikolo ɲɛnajɛ tɛ ni fusamantiya bɛ ka don o la ko ka dɔ ka wariko lajɛ k'o ka jamana jɔyɔrɔ lajɛ k'o ka jamana kɛcogo lajɛ tiɲɛ na u k'a lajɛ balontan in a ma sigi nin kama nin ye an dɔnkan ye sɔgɔma in na sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala maaw k'a faamuya cogo min. alamisa sɔgɔma an bɛ kuma di maaw ma bi min ye an balimakɛ ye ale ko alamisa tɛmɛnen ko an ni sitɛnibolilaw ka sɛnika maa tun bɛ baabu la baabu min ni da donna a la ko k'a ka jugu ni sitɛnibolilaw ka fɔli ye fala ye an ka jɛ k'an balimakɛ ka laseli lamɛn. Kassim, bonjour, ça va, tu vas bien, somɔgɔw bɛ di, denbaya ka kɛnɛ, dukɔnɔmɔgɔw, bien merci. I ni chauffeur ka représentant ka baro an y'a lamɛn ka segin k'a lamɛn tuguni cɛ y'a bɛɛ fɔ Kassim sira ko sécurité ko a y'a bɛɛ fɔ Kassim ko sécurité bɛ daminɛ sira la a ye ɲininkali kɛ ko ministère des transports ko est-ce que sira dilan département b'o bolo a ye ɲininkali kɛ kuma kɔnɔna na e y'o ka bɛ mais don o don anw yɛrɛ fana bɛ ɲininkali kɛ dugu kɔnɔ est-ce que a bɛ yen yala a bɛ yen wa dugu kɔnɔna siraw tiɲɛnen don minnu bɛ bɔ ka taga dugu wɛrɛw la olu fana tiɲɛnen don Kassim donc u ka baara ye mun ye u bɛ ka mun kɛ gidɔrɔn bɛ ka da Kulukoro sira la a tɛ se ka da o ma dɛ Kassim a tɛ se ka da o ma dɛ ATT ye gidɔrɔn joli da san 5 kɔnɔna la a ka san 5 premier kɔnɔna la a ye gidɔrɔn joli da san 5 filanan na gidɔrɔn joli da la ani bon Kassim k'an ka kow lajɛ ministre des transports équipement u bɛ mun de la yen a ye ɲininkali kɛ journalistes ka nin kan ka kuma caya ka ɲininkali kɛ aw de kan k'a fɔ ɲininkali kan ka kɛ nin na fo que jamanadenw ka lafiya fɛn dɔw la o ma sira ko mɔgɔw ka lafiya mɔgɔw jɛra ni kuranko ye mɔgɔw jɛra ni sécurité sɔrɔsiw bɛ k'u seko kɛ mɔgɔw jɛra n'o ye n'a ye ministère de la sécurité fana ta dugu kɔnɔna a lajɛ mɔbiliw bɛ fa cogo min na charbon mɔbiliw bɛ fa cogo min na hali bi senu sira la mɔbili dɔ falen y'i da charbon mɔbili o ye don o don ye o ma pu da yɔrɔ na ni kalo fila laban in tɛ don o don u b'u da ye dɔgɔkun o dɔgɔkun charbon mɔbili dɔ falen fo k'a dama tɛmɛ u b'u da ye mais pourtant u bɛ tɛmɛ agent na u bɛ tɛmɛ gendarmerie la u bɛ tɛmɛ polisi la mais Kassim fɛn dɔw bɛ yen nɔ loi bɛ se ka ta mais il faut que rigueur ne bɛ segin o de kan il faut que rigueur ka kɛ kow la mɔgɔw ka loi bɛ jamana bɛɛ la n'i y'a fɔ ko jamana tɔw la nin bɛ mɔgɔw bɛ nin bato u ma girin ka bato u yɛrɛ ma dɛ sariya de b'u obligé u b'a bato o la a bɛ k'u ta la ye Kassim o de don sariya de bɛ mɔgɔw obligé ka bato mais sariyaw bɛ voté ka bila minnu kan ka appliquer bon an bɛɛ b'a dɔn a tɛ appliquer bɛɛ b'a dɔn wa bɛɛ b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na bon ni mɔgɔw tora u ka confort la ne de ye ministre ye ne de ye directeur ye ne de ye n tɛ bɔ n t'a ɲɛɲini a banna i y'a faamu a kuma ka gɛlɛn Kassim a kuma ka gɛlɛn dɔw kana n'a fɔ k'i b'ale de kɔ soit i bɛ fɛ ka problème lase ale de ma non o tɛ a kɛcogo ɲuman de ka di anw ye sira dilan ministre ko a ka bɔ a ka dugu kɔnɔna la a dun bɛ bɔ a ka mɔgɔw bɛ bɔ gorobinɛba minnu b'u nɔfɛ olu bɛ bɔ u bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la u denw bɛ mɔbilibaw kɔnɔ u bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la i y'a faamu Kassim bɛ bɔ koyi sira man ɲi bɛɛ b'o dɔn mais ni i m'a dilan sisan n'i yɛrɛ tɛ nin poste la don min na qu'est-ce que tu vas dire ou qu'est-ce que tu vas faire est-ce que regret dɔ bɛ na i la e san 3 san 4 san 5 e y'o kɛ poste dɔ la e ma se ka fɛngɛ kɛ
n'i bɔra la est-ce que regret dɔ bɛ na i la wa Kasimu an ka ɲininkali k'o la a ye minisiri kɔrɔw ɲininka o la n'a y'a sɔrɔ regretw b'u la u ma se ka baara kɛ u ka t'o fɔ minisiri kuraw ye minisiri dɔw bɛ baara la dɛ dɔw bɛ baara la caman yɛrɛ de bɛ baara la mais dɔw bɛ yen nɔ u ka baara tɛ ka ye dɛ u ka baara tɛ ka ye k'u ka baara yira an na an ka baara ye environnement a y'a fɔ a ye ko fleuve Niger a bɛ ka sa ni samiya daminɛna san nako fila b'a ko ba fara ba ma fa dɛ bɔgɔ de b'a kɔnɔ parce que samiya mana ban une semaine ko baji jiginna o tɛ se ka kɛ o Kasimu e Segu ka ye ne Segu ka ye an b'a ɲɛdɔn ba tɛ se ka jigin kalo 2 e b'o dɔn a y'a f'u ye u ka baara kɛ Ala ni kira kama u kana cɛ coro u ka baara kɛ Ala ni kira kama rapport fu ka t'olu di u ka dabila baara ka kɛ a kɛcogo la jamanadenw ka nisɔndiya u kana cɛ coro mɔgɔw kɔni bɛ ka suivi kɛ Asimu yɛrɛ kanu de la dɛ walayi Asimu kanu de la mɔgɔw muɲunen don mɔgɔw b'a dɔn a fana ye mɔgɔ muɲunen baara ka d'a ye mais a ye mɔgɔ minnu bila yen nɔ a ka contrôle bila u nɔfɛ dɛ Kasimu a tɛ ka kɛ dɛ a tɛ ka kɛ ko jamana tɔw la k'a bɛ kɛ c'est parce que suivi bɛ yen nɔ loi bɛ bato de sariya de b'i obligé i ka loi bato mais an ka sécurité dugu kɔnɔna la ça laisse à désirer assalamu alaikum. An bɛ to o sirabakaw kelen kibaruya la fala ye anazɛri ni ale ye minisiriso min bɛ sirabako kunna an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw jɔli ale ko sa ko ka kɛ ni minisiri Madina ka laɲini ye n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la nin kalo in tile ta k'u ye u bolo di ɲɔgɔn ma u ni polisiw k'a lajɛ sa an ka dugu kɔnɔna na mobili minnu jɔlen don kɛrɛfɛ mobili minnu bɛ yen n'u taa yɔrɔ t'u la n'u kɛlen don k'an ka bɔlɔn kɛ u jɔyɔrɔ ye ani ka yɔrɔbaw minɛ ani ka taa yɔrɔ minɛ baara tɛ ka ban fiyewu a tɛ segin k'u bɛna olu mɔbiliw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen waleya in kɛkun ye min ye sa maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na lafiya la Bamakɔ ale ni an ka dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa mɔbili minnu fana bɛ yen ni tigi tɛ u la olu ka bɔ yen hakili la nin tɛ ni siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ fala ye bingali kɛlen yan ni ɲɔgɔnna fana kun kɛra nka lakɔlɔsili de tɛ yen ni lakɔlɔsili tɛ yen a bɛ segin ka na a kɛnɛ kan tuguni ni lakɔlɔsili tɛ yen dɔrɔn a bɛ segin ko kɔrɔlenw de kan o kura tɛ kɛ o parce que wulikajɔ bɛ ka kɛ sisan i n'a fɔ olu bɛ ka baara de kɛ k'a sɔrɔ u tun ye nin daminɛ yan nka u y'u bolo jigin nin u y'u bolo jigin o mɔbili kelenw de bɛ na jɔ e ye ne ta ka bɔ yen bi sini ne nana n jɔ tuguni e ma na ne lajɛ n bɛ to nɔ na o dɔrɔn de don a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ninnu ye faamaw yɛrɛ de ka mɔbili ye ne ma mɔgɔ ye jamana kɔnɔ minnu bɛ ja ka gɛlɛn jamana sariya la falen ka tɛmɛ jamana yɛrɛ baarakɛlabaw kan nin tɛ kɛ olu yɛrɛ de a ka di olu yɛrɛ de k'o de yɛrɛ de kɛ k'a jira k'a fɔ k'olu se bɛ olu ye o de ye problème ye wa a si tɛ mɔgɔbaw ye fana k'a fɔ ko patronba ninnu de don olu tɛ dɛ u nɔfɛ mɔgɔ ninnu olu de ala ka sababu ɲuman k'an ye halisa ale minisiriso kelen kɔnɔna fala ye minisiri Madina a ye sɛbɛn dɔ bɔ sa k'a jira sa k'a fɔ ko bolimafɛn sen 2 ni sen 3 ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni plaki t'u la ko ka kɛ ni jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'u ka wuli joona ka t'u ka plakiw k'olu dilan ni baaraw kɛ o hukumu kɔnɔna na sa ko plaki dilanyɔrɔ kɔni sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi nin waleya ninnu kama sa a bɛ daminɛ ntɛnɛn kalo tile 15 fo ka taa se waati min ma minisiri ko sa k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin baara in ale kɛcogo ɲuman na douanelakaw ko wulikajɔ sen fɛ sa olu kɔni ye sɛ dɔ minɛ sɛ mɔbili a minɛna u ka brigade mobile d'intervention n'u ka be min ye k'a minɛna Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye hijitalaw ka so kɛrɛfɛ Amudalayi nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen ni miniti 20 ye frigonɛti kun falen don kosɛbɛ sɛ la sɛ minnu bɛ yen bi n'olu man ka don an ka jamana kɔnɔ be min ale y'i bolo da k'a minɛ sa a bɛ se ka bɔ feereli o sira fɛ cogo min DGCC maaw y'a jira sa k'a fɔ ko station dɔ tun bɛ yen a ja nana yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ka video yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko station koma fɔlen ko min ye taji kɔni tun bɛ ka wantɛrɛ a kɔnɔna na feerecogo jugu sugu bɛɛ lajɛlen na olu ye wulikajɔ kɛ sa ka taa station in kɔni a nɔfɛ k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko ni ala sɔnna a ma min ye a ko ye k'u b'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na ko sabula u ye waleya min kɛ k'o ti bɛn gɛlɛya n'a ta bɛɛ
DCC maaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye balo kɔni bɛ ka don an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ ka don cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra u fɛ sa ni lakɔlɔsili min bɛ u fɛ sugu kɔnɔna na bi k'o bɛ maa nisɔndiya an ka balo mara yɔrɔ minnu bɛ yen an ka jurabaw ka yɔrɔ minnu bɛ yen maa minnu bɛ sanni feere kɛ ka taa balo ta kɔ kan na ko a yɔrɔ caman kɔni bi na ko alihamudulilayi wasa k'u b'a ɲini juraw fɛ u k'u cɛsiri baara la yaasa min ye balo donni ye a kana jɔ cogoya si la an ka jamana kɔnɔna na ka bɛn ni samiya daminɛ in ye fala ye minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jugujugɔrɔ nafaw kama ale ko sa ko damandaw ko ka olu datugu damandaw datuguli kɔni ko bɛ daminɛ sa ni ala sɔnna a ma juin kalo tile 15 ka taa kun fori septembre kalo tile 30 minisiri ko sa k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni minisiriso min kɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin waleya in timɛ k'u sinsin a kan sabula o tun ye sariya min ta kabini juillet kalo tile fɔlɔ san 2015 n'o bɛ tali kɛ damandaw datuguli la nin waati in na ka kɛ ni samiya donda ye ko o baaraw timɛli hukumu kɔnɔna don lakanabaliya ale ka fura sɔrɔ a la armée ale kɔni ye fɛɛrɛ minnu tigɛ sa o ye k'a fɔ sa mobili minnu ni moto minnu bɛ yen sa n'olu bɛ munumunu sa alo kɛ ten k'olu jɔ kɛnɛ bilalen armée kɔni bɛ k'i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ caman na bi wulikajɔ in bɛ k'a to min ye maaw n'u bolominɛw kɔni bɛ ka dɛndɛn kosɛbɛ wa armée fana yɔrɔ caman na bi se bɛ ka sɔrɔ cogo min na sabula kɛnɛ labilalen don u ye u ni mototigi ti bɛn u ni katakatanitigi tɛ bɛn wa u ni siganama ti bɛn bamanansuwari juga wale kaba kɔni bɛ wo minnu kɔnɔ sabu ka t'olu de ɲini murujakaw olu ye bataki dɔ caman k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna baara in ko a bɛ ka nɔbɔ o waati kelen fana na fala ye feerekɛla dɔw y'a jira sa k'a fɔ k'a kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ se olu ma dɛ sabula olu dadirima bɛɛ lajɛlen b'u ka moto de la nka komi ni jamana ɲɛmaaw y'a fɔ cogo min ɲɛfɔli bɛ ka kɛ sigidaw fana kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na yaasa ka se ka lakanabaliya kɛlɛ kɔlɔnjɛbakaw olu ka préfet ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ale ni bugunikaw Buguni olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɛnɛni ye maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ gitɔrɔn dawolow fɛ sa ko k'o kɔ ɲina n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn kɔni sɛnɛ a ka kɛ sɔ ye walima tiga mun tɛ se ka kɛ tu ye ka siraw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o la sa fɛɛrɛ ni dabali mun tigɛlen don sa Buguni ni Kɔlɔnjɛba kɔnɔna na k'a kɛ kun ye sa siraba min bɛ yen n'o ye siraba 30 ye o fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana taa suman sɛnɛ suman min bɛ wuli ka tu ka taa dibi don yɔrɔw la maaw tɛ se ka yeli kɛ cogo min na Kɔlɔnjɛbakaw olu ka baara hukumu kɔnɔna na ni Bugunikaw olu ye nin fɔ Yorosokaw olu fɛ yen maa min kun minɛna n'o o ye Minɛnbabakaw ka fɔlɔ olu ka dugutigi ye n'o ye Marudaw ye ko a segira ka na so maa minnu y'a minɛ dɔgɔkun tɛmɛnen k'u nana bila f'a ka so min ye kunungo Lazara tɛmɛnen salifana tɛmɛnen kɔfɛ maaw y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya kɔni u ye kibaruya sɔrɔ cogo min a masɔnnamaw ko fosi tɛ a yɛrɛ la k'a ka kɛnɛ a nin na Masinakaw fɛ yen yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ hali bi fɛɛrɛ minnu sigira sen kan motokota na fanfɛla la Masina ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye laɲini minnu sigilen don sen kan sa motobaw wolomasiritabaw min ye dugudenw ye u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kibaruya di kɛ ɲɔgɔn fɛ ka min ye dugudenw fana ka laɲini k'olu bɛɛ lajɛlen salo dugutigilakaw ni alimamilakaw olu bɛɛ lajɛlen faral'u kan yaasa kibaruya bɛ se ka di cogo min na nka ko waati kelen fana na Jakarta sɔngɔ o yɛlɛlen don bi Masinakaw fana fɛ yen Bafula bɛ marabolo la min ye kɔnɔw ye olu bɛ ka wuli ka taa se maaw ka malo ma Jaji Farakaw olu minnu ye contre saison kɛ ka ban u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka malo kɔni ko kɔnɔ fitinin dɔw bɛ yen olu ka taa tiɲɛni dɔw kun waleya in kɔni kabini ɲɔw kɔni falenna n'u kɔli daminɛ kɔnɔmisɛnnin ninnu kɔni bɛna taa ni ka segin kɛ waati jan o la sa sɛnɛkɛla ninnu ka ɲɛmaa kɔni wele n'o ma dabila sa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nka halisa u kɔni sigilen don u y'a jira sa k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni na k'u jɔrɔlen don u ka sɛnɛ a kana kɛ fu ye nka u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan sa u yɛrɛ se ye fɛɛrɛ minnu ye kɔnɔ ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na nka bɛɛ n'a ta u jigi bɛ jamana fana kan min ye sɛnɛ bolofara min bɛ Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na Gawokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila dɛmɛ taara ka don olu ma nin kalo in tile 9 min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye AICD maaw ye olu ni Action Aid olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min dir'u ma sa o ye katakatani min bɛ furakɛli bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na furaw fana dir'u ma ale ni banakɔlɔsi banakunbɛn furaw k'olu fana d'u ma min ye dɛmɛw ye k'olu di ale ni min bɛ se ka u bɛ se ka don guwa minnu kɔnɔna la olu fana dira u ma baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na guwa minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka degun sɔrɔ n'u sigiyɔrɔ bila ka na Gawo kɔnɔna na a kɛ kun ye ka se ka olu dɛmɛ Gunamukaw fana fɛ yen ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye laɲini minnu kɛ o la sa olu ka ɲɛmaaw fana weleli ma da kɛ
k'a yira sa k'u kana ka sigi ka kuma kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana ko ta na sira fɛ hakili jagabɔ kɛnɛ in a kɔni kɛra mara ɲɛmaw wolomasiri tabaw diinɛtigiw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ka se ka welewelemada kɛ sa nin waati na min ye gundamu kɔnɔna na basigi o bɛ se ka na cogo min ye lakana ye o bɛ se ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min ye dugudenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma u bɛna kalansen fana sigi ɲɛfɔli bɛna kɛ dugudenw ɲɛna cogo min na degun kunbɛli baaraw la Jam Sahel ale de ye nin baara in sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛlaw min ye jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sɛnɛko ta nasira la ɲinan san kɔnɔna na u y'a yira sa k'olu bɛ se k'a fɔ ko tare sabula kɔɔri ale ma bɔ a nɔ na fala ye kilogaramu o tora 60 la a nɔ na min ye engrais sani gouvernement bɛ o feere ka musaka don la k'a dɛmɛ n'a fɔ k'a subventionné o kilo 50 o kɔni bɔra 2,800 na ka na kɛ 3,000 ye ɲinan san kɔnɔna na kɔɔri kolo k'o di an yɛrɛ ka tulu dilannaw ma kɛmɛ sara la ko ka taa di olu ma ni bagan dumunitigiw sɛnɛkɛlaw ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko ɲɛnɛmaw ye fɛɛrɛ minnu sigira kɛnɛ in kan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nisɔndiyaba kɛra min ye Samankɔkaw fɛ dugukolo min kun minɛna sɛnɛkɛlaw la o la segira u ma engrais ko ta nasira fana fɛ ka taa se kɔɔri ko ta kɔɔri sɔngɔ sigili ma an'u sera ka baaraba minnu kɛ san ko o kimɛli minnu kɛra u kɔni ye layidu ta sa ko ɲinan ni Ala sɔnna ma n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min na sɛnɛkɛyɔrɔw la ani jaabi ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka tɛmɛ sango ale ta kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɛnɛ kan cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka sugubakɔnɔmɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. n'an bɔra an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodaw n'an ka duguw kɔnɔna na an bɛ taa kulubakaw fɛ yen kunungo min ye conseil des ministres ye ale y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen nin kalo in tile 10 n'o o ye juin kalo tile 10 ye kunu araba baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra jamanakuntigi Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na ministres ye baara minnu boloda u y'olu dɔw bila sen kan sariya kisɛ minnu ni ɲɛbila sariya kisɛ minnu kan ka taa n'u ka baara kɛlen ni baara bolodalenw da donna nin kuma bɛɛ lajɛlen na min ye sariya kisɛw ka ko ta na sira fɛ sa ministre min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɔnɔna kunnafonidiko kunna ani mara kama bɔli bɔlɔlɔ ka se ka se fa bɛɛ lajɛlen fɛ ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ siraw fanfɛla la bi u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Mali yɛrɛ kun ye a laɲini san 2026 ka se san 2030 ma ni ale yɛrɛ kun sɛbɛnw ta sigira sen kan février kalo tile 25 san 2026 n'a bɛ fɔ ma sa ko plan stratégique de création d'agence yaasa ka se ka bɔlɔlɔ sira ale waleya cɛjugu kunbɛli baaraw kɛ ani k'an ka jamana kisi bɔlɔlɔ sira kasara juguw ma walasa o jɛkulu in kɔni ko o yamaruya kɛra sa ko ka o sigi sen kan jɛkulu in n'o ye agence nationale de la sécurité des systèmes informatiques ye ale ka baara bɛna kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'an bɛɛ lajɛlen kisi bɔlɔlɔ sanfɛla la maa minnu bɛ karabogana ŋunuŋunuw kɛ min ye an ka jamana kibaruya dicogo k'olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi bɔlɔlɔ sira fɛ jamana tɔgɔla sɛbɛn k'olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi ka maaw kalan ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa cogoya min na bɔlɔlɔ sira tanfɛla la sa lakana bɛ se ka kɛ cogo min na jamana yɛrɛ tɔgɔ la min ye jɛkulu in kɔni ye sa a sigili yamaruyali minisiri min ye Alhamdu Ag Iliya nin ye sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛ se ka baara o daminɛ conseil des ministres kɛnɛ kan min ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'État ye jamana sɔrɔko ministre ale ko sa ko ale ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ ka kɛ n'an ka jamana sariyakisɛw ye san 2027 san
samba filan tan wolowula samba filan mugan kɔnɔntɔn ko min ye an ka jamana musaka ye sa sariya min bɛ sigi jamana musaka ko kunna u b'u yamaruya sa san caman musaka u k'olu labɛnniw kɛ ka min ye hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ jamana sɔrɔ bɛ cogo min na o la sariyakisɛ min kun sigira sen kan utukalo tile 15 samba filan mugan ni duuru o b'u yamaruya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana sɔrɔ sariyaw ye yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ san caman ka ɲɔgɔn fɛ o la sa olu ye hakili jagabɔ min kɛ o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye malikura ɲɛtaa sira ka bɛn sanba 2063 ma a n'a cɛlatigɛ sɛbɛn min na bɛ ka lawaleya nin waati la n'o ye sanba fala ye dɛ ne tɛ ka foyi faamuya aw ka malikura ɲɛtaa sira in na sɛbɛn in o dun kan k'a ɲɛfɔ maaw ye dɛ a bɛ sɛbɛn bɛɛ kɔnɔ bi bi na malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma o tɛ san 2040 ko ye 2060 ko san 40 ko an yɛrɛ minnu bɛ yan bi fɛn tɛ ka fɔ anw yɛrɛ anw ka ɲɛtaa sira ko la fɔlɔ malikura ɲɛtaa sira sɛbɛn in fala u k'a ɲɛfɔ hali bi min bɛ se ka kɛ waati kunkurunna ka bɛn ni waati min ye an k'o dɔn min bɛ se ka kɛ ɲinan san kɔnɔ an k'o dɔn n'o tɛ k'a don sɛbɛnw na ten don o don an bɛ k'a kuma fɔ u ka ɲɛfɔli k'an y'a kɔnɔna ko la dɛ an k'an fana k'a ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamu cogo min n'o tɛ sɛbɛn foyi tɛ yen bi n'a sɛbɛnnen tɛ min na ko an bɛ ka wuli ka jɔ ni baara fɛn fɛn kɛ k'a bɛ tali kɛ malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma nka cɛlatigɛ sɛbɛnnin dɔ b'a la fala ye min ye yiriwali kuntalajan ye ani cɛsirili ye k'o daminɛna san 2024 o bɛ kun fori san 2033 o y'a sɛbɛn kunkuru ye nka nin fila bɛɛ lajɛlen an na taa ɲini baba fɛ sa kolonɛli baba fɛ a ka sɛbɛn in d'a ma an k'a kɔnɔna lajɛ min b'a kɔnɔ n'o tɛ perezan yɛrɛ y'a di o don a y'a yira diinɛjugu la nka est-ce que a y'a d'u ma a y'a yira u la de a ma d'u ma a y'a yira u la de ko sɛbɛn in ko baara kan ka kɛ n'a ye jamana kɔnɔna na an bɛna na sɛbɛn in ɲini fala ye ko sɛbɛn o bɛ jamana yamaruya fana min ye a ka san kɔnɔ musakaw k'olu kimɛli baaraw kɛ ka kɛ ni san nataw ye o la sa Aluseni Sanu ale hakili jagabɔ min kɛ sa o ye san 2027 san 2029 k'an ka musakaw kɔni k'u bɛna yɛlɛ kɛmɛ saradala 6 buruburu 5 n'o ye 6 ni tilancɛ ye ko min ye sɔrɔ bɛna taa yɛlɛ o sanfɛla la k'o ka fisa kosɛbɛ jateminɛw ni basigiw mana na kɛ an ka sɔrɔ ka jamana yɛrɛ ka tunɔkantunɔw fala ye olu bɛna yɛlɛ k'a daminɛ 14 na ka taa se fo min ye 14 ni buruburu 7 ye ka taa se san 2028 ma an bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ 15 la k'o la sa min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ka se ka musaka in sigi sen kan sefa wari miliyari 4,000 ani 382 ko musaka in bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o de ma Mali wakande kɔnɔna na min kan ka ɲini a tɛ yen dɛ n'a fɔra loi de finance kɔrɔ tɛ ko musaka tun o kan ka ɲɛɲini minisiri min bɛ yen muso k'a fɔ muso den ani du ko kunna fala ye ale conseil de ministre ladɔnniya sa ko min ye farafinna denmisɛnninw tɔgɔla don ta ko 34 na ko kan ka sigi sen kan juin kalo ale tile 16 min ye don ye sa k'a bɛna n'a to denmisɛnw bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min k'u t'u ka sigida sanumanw fana kɔnɔna na ko baara ɲinanta bɛna tali kɛ o la sa kibaruyaduw bɛna kɛ ɲɛfɔliw bɛna kɛ kalansenw bɛna sigi togodaw ni kafow kɔnɔna na min ye sanuya ani ji ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min sigida bɛ se ka lakana cogo min na baara bɛna tali kɛ nin na ni muso in sera ka nin kɛ fala ye nin ka ɲi dɛ parce que sanuya fɔlɔ o ye an yɛrɛ de ye n'an sera ka an ka denmisɛnninw sanuya tiɲɛna o ye ko ɲɛnama ye an bɛ dugawu kɛ a k'a cɛsiri nin ka se ka kɛ baara ɲɛnamaya a bolo minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna n'o y'anw ka minisiri ye fala ye Alihamdu Agi Iliya ni a ko ni Ala sɔnna a ma bɔlɔlɔ sanfɛla dɔgɔkun min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ san o san ko tako 4 na o bɛna daminɛ juin kalo tile 29 ka taa kuncɛ juillet kalo tile 3 Bamakɔ kɔnɔna na yaasa wele bilalen don Burkina ale ni Niger ma olu ye jamana welelenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka na kɛnɛ in kan sa ɲɛfɔli bɛna kɛ maaw ye min ye jagokɛlaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ subahana mansi na hakili jagabɔkɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna na maa minnu fana bɛ yen n'olu b'a fɛ ka u sen don nin ko ninnu na fala ka se ka kalansen fana kɛ olu fana welelen don minnu ye ɲininiw kɛ n'u sera ka se sɔrɔ ka ɲininiw na olu bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ in kan Burkina ni Niger tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan Mali a ye Laginɛ fana wele fala ye
Chadi o fana welela Senegali ani Ghana nunu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛna ɲinanta in na minisiri ko sa ko min ye kunnafonidilaw ye k'an k'an cɛsiri yaasa nin don ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ an ka gafew kɔnɔna na conseil de ministre bɛ jamana ale kɔnɔna seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sikasokaw fɛ ye festival di balafɔn n'o o ye balani tɔgɔla don ye tako 10 na ko bɛna taa sigi Sikaso babu in bɛna sigi sa novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 8 na festival di balafɔn tirang di balafɔn Falaye ale bɛ tali kɛ Mali Burkina ani Côte d'Ivoire la nka Laginɛ san o san bɛ wele yaasa ka se ka ɲɛnajɛ o ja Niger ka kɛ ni AES ko ye o fana sen bɛna na ye ko in na balani yɛrɛ dɔɔni tɛ balani kɔrɔ dɔɔni don min ye balani fɔlɔw ka se ka ɲɔgɔn dan fana kɛ seko ni dɔnko k'o yiriwa ko o baara don minisiri bɛ ni ale bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko dengue bana ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan jamanakuntigi ko sa k'an ka tangalaw matarafa sabula min ye bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye an k'an cɛsiri kosɛbɛ yaasa min ye banaw ye olu kana an sɔrɔ an kɛnɛma ka to yaasa bɛ se ka jamana ale baara cogo min na min ye Bamako ye juin kalo tile 10 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliya wala ye CNT min ye u ka bureau kura sigilen kɔfɛ a lakodɔnni ko u y'o ɲɛfɔ sa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min cɛ ni muso minnu taara sa ka se ka CNT bureau kura baara kɛ maa 15 don ɲɛma o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye min ye ɲɛma dangan fɔlɔ o ye magistrat Amefule Malimada nin ye ɲɛma dangan filanan o ye Araki Tala n'a bɛ jaralakaw ka sigi la ye ɲɛma dangan sabanan o ye Amidu Traoré maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka maa ye ale ye min ye Usman Mohamedou ale ɲɛma dangan 4nan ye ɲɛma dangan 5nan o ye Saran Keyita ye ni a bɛ Jagitilakaw ka sigi la ɲɛma dangan 6nan o ye ne yɛrɛ ka pɛtipɛtini ye école Somela kun da a kun tɛ don classe kɔnɔ fiyewu Aji Bari e t'a dɔn ne Imabu fala i b'a dɔn dɛ ale kɛra ɲɛma dangan 6nan ye CNT musaka kalifaba maa fɔlɔ o ye Adama Ɲare ye filanan o ye Salifu Dumiya ye maa minnu bɛ yen n'u de ye secrétaire parlementaire ye o ye secrétaire parlementaire fɔlɔ o ye Amadu Mayiga ye n'a b'a wele ko Amadu Albert min ye Nusar ale ye filanan ye Amadu Jalo CNJ président kɔrɔ ale ye sabanan ye Alioune Gueye ale ye 4nan ye min ye Abibatu Naɲuman Traoré ni a bɛ Jigilakaw ka sigi la ale ye 5nan ye 6nan o ye Umu Sanɔgɔ ye n'ale bɛ Dikolakaw ka sigi la nin y'a maa 15 ye CNT ale kɔnɔna na halisa an bɛ to CNT kɔnɔ nka an bɛ taa Libikaw fɛ yen Falaye an ka calatigɛ wasaden min bɛ yen n'o o ye Musa Aga Siratuma nin ye Menakakaw ka dangele ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Libikaw fɛ yen Benghazi kɔnɔna na sa kuma bɛ sen na ye kuma min bɛ k'a to sa ko Libi yɛrɛ k'o ta misali la ka basigi kɛ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛko ninnu ɲɛdɔn maa mafalenw caman kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ arabu jamanaw bɛ a la cogo min cɛncɛn fo ka jamanaw bɛ a la ten Musa Aga Siratuma nin ko ale taara Mali tɔgɔ la fɛɛrɛ min bɛ Mali bolo ani Mali ka filanan ye min ye k'o ɲɛfɔ basigi ni lafiya dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na k'o sigi sen kan yaasa min ye an fanfɛ bolo fɛ sa basigi bɛ se ka na cogo min arabu jamana minnu fana bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu na u k'a dɔn k'a fɔ bi ko Mali k'a ye taabolo kura sɔrɔ Musa Aga Siratuma ni a ko k'ale nin kuma ninnu de fɔ ko k'a si tɛ taa yiriwali kɔ fo yiriwali ka don ba la kosɛbɛ yaasa duguden minnu sigilen don jɔyɔrɔ minnu na u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na k'u dahirimɛ sɔrɔ k'u ka yiriwali baaraw kɛ Falaye hijita kun cɛra pewu hijitalaw segira ka na min ye minisiri ye maa min ko fana n'o ye Ablaye Moro ye kunungo a y'a bisimila ka donbolo kɛ a ye Ibrahim Jawara ale sigilen kana ka bɔ Makan a tun bɛ minisiriso kɔnɔ na kunungo a ye jamu sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ
ala min y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ kan labato n'a ma kɛ ni ala sɔsɔ ye k'o ye ja ka goya ye komi e ale bato ni o ye délégué général ye min fɔ ko k'o kɛ ko ka yɔrɔ saniya e y'o kɛ o ala min kama o ala le filɛ ka e yira ne la ka e yira Asimi Goyita la ka e yira Abulayi Mayiga la ka e yira jama bɛɛ la o ala le e yira diɲɛ bɛɛ la ni video nin sa fo san 800 san 1000 a tɛ tunu ni ala ka diɲɛ bere tuguni e muso n'a ye e denw n'a ye e mɔdenw n'a a ye e ka di mun ye o bɛ n'a ye ma di mun ye o bɛ n'a ye aw ka misiri mɔgɔw bɛ n'a a ye kun na sini an kɔrɔ sufɛ ne ye video nin ye n y'a ye Jawara y'a ci ma i n'a fɔ a bɛ video tɔw ci ma cogo min na a y'a ci ma yɔrɔ min na n ko Jawara jija sani cɛ in ka bɔ ma a ka numéro ta a ka affiliation bɛɛ ta a ka dɔgɔ de bɛ diɲɛ cɛ wariko tɛ sanuko tɛ an b'a fɛ ka danbe se ka taa danbetigi so cɛkɔrɔba ye min kɛ hali n'a y'a kɛ ala kama an ka yira maliyɛn tɔw la k'a fɔ maliyɛn den ɲuman ma ban. An balima asilamɛw aw ma bonya ye wa k'an to Maka Mina an ye reportage ba kɛ nin cɛkɔrɔba in kan a kun b'a la ka wuli ka yɔrɔ sanuya ka ɲaman cɛ fan bɛɛ fɛ Mina an balimaw an kɛlen ka reportage kɛ an y'a ɲini silamɛw fɛ bonyamaseginba o ka ta ka ɲɛsin cɛkɔrɔba in ma n'o ye Abulayi Moro ye ka bɔ Moti alhamdulillah an balimaw kunu tarata le 9 juin 2026 diinɛ bato ani laada minisiri Dr Mahamadu Kɔnɛ a ye wele bila an ka ni cɛkɔrɔba ɲuman in ma Abulayi Moro ka taa ka ministère la bonyamaseginba ka t'o k'a ye a ye baara min kɛ min na ka jamana kunnawolo an balima silamɛw ka wuli k'i jɔ ka yɔrɔ bɛɛ sanuya minisiri ye bonyamaseginba k'a ye kunu sɔgɔmada fɛ a ka ministère la an balimaw. Cɛkɔrɔba nin ma jigiya cogo si la ko nin ko in bɛna wolo nin bɛɛ la mais n'a tun y'a dabɔ a kama ala tun b'a dogo mɔgɔw la a tun tɛ tɔgɔ sɔrɔ. Abulayi Moro ka bɔ Moti ayi Imam Abulayi Moro an balimaw ja an ka ni cɛkɔrɔbaba in an kun t'o kalama ja ale yɛrɛ ye alimamiba de ye ka bɔ Moti Manɛkura misiriba de bɛ yen dɔ o de alimami ye nin y'an balima silamɛw ka wuli k'i jɔ ka yɔrɔ bɛɛ nettoyer k'i majigin k'i kɛ maani ye ka tɔgɔ di Mali ma Saudiya jamana kan Allahu Akbar nin ye kunnawoloba ye alimamiw ye nin ye kunnawoloba ye silamɛya ye nin ye kunnawoloba ye Mali bɛɛ ye. An ka caméraman min bɛ yen n'o ale ye délégué Heji la Jawara ale de kɛra sababu ye an ye cɛkɔrɔba nin lɔ parce que a ye cɛkɔrɔba nin ye a y'a dɛndɛn pendant 1 heure de temps a bɛ ka cɛkɔrɔba nin suit a ka baara la cɛkɔrɔba m'a lɔ ko mɔgɔ bɛ k'ale filmer a ye o ja le ye an bolo ta ni caméraman ye n'o ye Ibrahim Jawara ye waati min na ni a taara ka taa mɔgɔw interviewer n y'a dɔn cɛkɔrɔba nin bɛ ka nin kɛ kun jumɛn kama bɛɛ y'a yira seereya bolo kama cɛkɔrɔba nin bɛ ka nin kɛ a yɛrɛ ka ala ko ɲɛsiraya ni a ka adamadenya bonyali waleyali kama a ko an bɛɛ dabali banna cɛkɔrɔba nin na a bɛ an ka baaraw kɛ an fɛ a bɛ saniya waleyaw kɛ an fɛ an yɛrɛ mun ye denmisɛnnin a tɛ se ka kɛ donc ni o ɲɔgɔn nana o nacogo la ten a ka kan jamana président tɔgɔra ani premier ministre tɔgɔra an ka a wele ka a waleɲuman lɔn ni fɛnw ye fɛn min ni ɲinɛ tɛ k'a kɔ ni o fɔlɔfɔlɔ ye ka seereya dɔ kɛ ka d'a ma sɛbɛn na min b'a jira k'a fɔ ale de kɛra ejiden ye ɲina 2026 kɔnɔna na min ni mɔgɔ kan ka ɲɛmala a ka baara kɛtaara. An balimaw min ka bon nin bɛɛ ye dɛ a ta jɔ an k'o f'aw ye wa diinɛ bato ani laada minisiri Dr Mahamadu Kɔnɛ a ko san o san sa ijiden kelen u bɛ na o sugandi ka bonyamaseginkan ye min wulila k'i jɔ ka koba kɛ Saudiya jamana kan cogoya min na ka Mali kunnawolo ko nin y'a daminɛ sa san o san ijiden kelen u b'o ta ka bonyamasegin k'a ye an ka nin baaraba in kosɔn Dr Mahamadu Kɔnɛ i ni ce i ni baraji ala k'i sara. E sababu la sa eji fana kɔnɔ an bɛ na nin rubrique fana don a kɔnɔna na k'a fɔ ko le pèlerin modèle san o san an ka o tigi wele ka na o récompenser bɛɛ lajɛlen ɲinɛ mais e kɔni y'a fɔlɔ ye. An balimaw kunu muso jɛkuluba fana bɛ yen nɔ min sigilen bɛ sanuya kama madame Makalu a n'a ka jama olu fana nani bonyanba ye k'o fara minisiri ta kan k'o di Imam Abulayi Moro ma k'a fo ka waleɲuman dɔn a ye baara min kɛ Saudiya jamana kan ka yɔrɔ bɛɛ nettoyer ka jamana kunnawolo.
alhamdulillah an balimaw an wasara an ye baara in kɛ ka welekan min lase silamɛw ma maaw ka wuli ka cɛkɔrɔba in bonya diinɛ minisiri y'a daminɛ koyi ka tila ka na an ka minisiri ba fo a ye nin laseli minnu kɛ ala k'a bila a ka mizan na alhamdulilayi an b'aw fo an b'a wale ɲuman dɔn aw ni ce aw ni baraji ibrahim jawara ka bɔ bamakɔ yan nɔ an siginin kɔfɛ ka bɔ makan wasalamu alaikum kan kibaruyaw bɛ taa n'an ye nizeriyakaw fɛ kolera bana ale kɔni daminɛna yen u ka jamana ale yɔrɔ min bɛ n'o ye bɔrɔnɔkaw fɛ yen kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 74 o de fatura waleya in senfɛ min ye maa 7,800 ye ko bana in bɛ olu la bibi in na min ye kolera kɔni ye sa ko a kɔni ye kɛnɛyaso sago pewu a bɛ k'i kunda dugu kɔnɔna ka bɔrɔnɔkaw olu fɛ yen nizeriyakaw kɛlen ka wulikajɔ kɛ République démocratique du Congo dɔgɔtɔrɔw y'a yira sa k'olu bɛna baarabila kɛ baarabila min n'o bɛna o kɛ o kan ka daminɛ bi yɛrɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ se ka kɛnɛya cogo min na ka baara kɛ o kɛnɛma min ye kɛnɛyaso kɔnɔna fana fɛɛrɛ o ka sigi sen kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya ni minɛn ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min n'o ma kɛ dɔrɔn ko ni ala sɔnna ma bi kɔni u bɛ baarabila kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen maa 12 o de kɔni fatura min ye maa 9 wɛrɛ o jogina muguci dɔ senfɛ muguci min kɛra Johannesburg kɛrɛfɛ duguni dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw y'a yira sa k'a fɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni donna jɛkulu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni filɛ nin sa ka taa kin kɔnɔna na ka taa muguci o de daminɛ yen maa 12 de fatura la maa 9 olu sɛbɛkɔrɔ jogina u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 10 o de kɔni ye mugu in cili baara in kɛ nin kin kɔnɔna na Johannesburg n'o ye Afrique du Sud faaba ye ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la kunun ko ani kunasini ko min ye anglais fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko mobili dɔ kɔni ta wulila ale la mobili kɔni a kɛra Belfast kaw fɛ n'o ye Irlande faaba yɛrɛ kɔnɔna ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko maaw kɔni tun ye muruti de boloda muruti bolodara kun jumɛn fɛ maa minnu bɛ sa ko ni sɛbɛn to olu bolo ko k'olu gɛn ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna pewu min ye waleya in ye sa ko a senfɛ fana min ye tunkarakɛ dɔ ye n'o ye Sudanga ye ale kɔni muru bɔ sa ka maa dɔ sɔgɔ n'o o ye o nana kɛ ko in tɔ bɛɛ lajɛlen juguyalen ye ngilɛw olu ka jamana kan Irisilakaw fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 4 o de fatura n'o ye Irisi maa mafalenbaw ye waleya ninnu bɛ tali kɛ généraux minnu bɛ yen sa n'olu kɔni fara Ukrainekaw olu fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sigana kɛra k'a ye tuguni ko min ye maa wɛrɛ tuguni k'o fana fatura nin kalo in tile 9 n'o ye Irisilakaw ka maa mafalen ye maa min yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'ale bɛ maramafɛnw kɔni don misiliw kɔnɔ k'olu bila ka taa mugujugu keru Ukrainekaw kan Vladimir Putin ale tun y'a gɛlɛya ka dugudenw ma a n'a ka sɔrɔdasi ɲɛmaw ma sa k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi maa minnu bɛ ka wuli ka na u ka sɔrɔdasi ɲɛmaw n'u ka jalatigibaw fa tancogo la dan ka sigi a la sɔrɔdasi ɲɛmaw yɛrɛ kɔni tun ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa waleya in bɛ se ka kɛ cogo min na nka ko halisa ɲɛma sɔrɔ a la Irankaw y'a yira sa k'a fɔ ko kununko min ye Amerikɛnw ka yɔrɔ minnu bɛ yen k'u bɛna wuli ka se olu dɔw ma Gulfu ale kɔnɔna na sabula u y'a ye k'a fɔ ko min ye Washington ye n'o ye États-Unis ye k'ale fana kɛlen don k'i ɲɛsin Iran ka fɛn caman ma Detroit d'Hormuz kɛrɛfɛlaw la u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko wulikajɔ in k'a man ka bali maa la sabula Amerikɛnw bɛ ka min kɛ olu bɛ se ka taasara kɛ a ko la sabula nin ko bɛɛ lajɛlen daminɛna min senfɛ o ye k'a fɔ Amerikɛnw ka hélicoptère dɔ kɔni o de taara bɔ ka bin min ye Iran yɛrɛ masuruna la u y'a yira sa k'a fɔ ko Iran na ko olu nɔ don Pakistankaw y'a yira sa k'olu kɔni wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Afganistankaw ma kununko mugu kɔni u taar'o ci maa 26 k'o fa o kɛnɛ kan ye min ye Pakistankaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka maa minnu fa Pakistanɛ minnu bɛ yen n'olu kɛlen don bamacɔle bi n'olu ye talibanw ye u bɛ k'olu de fa min ye Kabul ye ni ale yɛrɛ ye Afghanistan faaba ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔnna kɔni tora waleya in senfɛ denmisɛnnin 11 o bɛ a la farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye Coupe du Monde ale kɔni bɛna daminɛ nka kumamisɛnw cayalen don kosɛbɛ kumamisɛn minnu ni supporters ta cogo olu kɛra degun ye kumamisɛn minnu bɛ yen ni arbitre min ka ɲi ni farafin arbitre bɛɛ n'o sen bɔra kulon yɛrɛ la pewu min ye ndolaci kan ka daminɛ bi laadala fala ye nin waati ma se a b'a sɔrɔ Coupe du Monde wuya a n'a kuma bɛ fan bɛɛ ko sen ta cilen kasa cilen don maaw nun na po k'a sababuya kɛ Amerikɛnw olu ko k'u ka jamana sariyaw tɛ sɔsɔ maa si fɛ
FIFA fana ko fɛɛrɛ foyi tɛ ale bolo ka se ka o ko in bali fala ye coupe du monde n'i y'a jateminɛ a bɛ se ka fɔ fana k'a kan ka daminɛ dugu min kɔnɔna na bi n'o ye Mɛkisikaw fɛ yen ye nin y'a san 13 ye Mɛkisiki yɛrɛ kun famana n'o ye Afrique du Sud ale kun famana ka na nin kɛnɛ in kan sabula Afrique du Sud ale de ni Mɛkisiki kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi min ye juin kalo tile 11 tulo dayɛlɛli la tulo min kan ka dayɛlɛ san ni ndolantan 104 kan ka kɛ a la Canada, États-Unis ani Mɛkisikaw fɛ yen fala ko coupe du monde yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn a hakilina sɔrɔla maa jumɛn na Jules Rimet ale ye Faransikaw ka avocat ye ale de ye fɛɛrɛ sigi sa k'a yira sa k'a fɔ ale tun bɛ Faransi waati min na min ye u ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolanci ye o ɲɛmaaya la k'a daminɛ san 1921 san ka na se 1954 ma ni avocat in ale de Faransi farikolo ɲɛnajɛ n'u ye ndolanci ye a ɲɛmaaya kɛ n'o ye fédération ye o de senfɛ sa a ye hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ ko ale bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan san 1928 min b'a to jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ irigekaw fɛ yen o la sa hakilina in bɔlen ani maa wɛrɛw n'o ye anglais ye olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛw sigi sen kan Jules Rimet ale ka se ka coupe in sigi sen kan o siɲɛ fɔlɔ kɛra san 1930 san fala ye irigekaw fɛ yen ko n'i ye coupe in ta k'a lajɛ a tɔgɔ yɛrɛ tun dara ale la koyi coupe du monde fɔlɔ min tun bɛ yen a tun bɛ fɔ de ko coupe Jules Rimet o y'a sɔrɔ a ma kɛ coupe du monde ye fɔlɔ nka u nana ye k'a fɔ ko in barika bɛ ka bonya cogo min u ko Jules Rimet ta in an k'o yɛlɛma an k'o kɛ coupe du monde ye wa coupe du monde yɛrɛ sigili san 1930 san fana se fo bi ma fala ye coupe du monde min n'o ye maaw dabali ban kosɛbɛ o kɛra san 1970 ta ye FIFA o de senfɛ sa jaw bɔra finman na ka kɛ en couleur ye min ye o fana senfɛ maa fana y'i tɔgɔ da coupe du monde na o fana senfɛ fala ye o tɛ maa wɛrɛ ye koyi o ye Pele ka bɔ min ye Brésilikaw fɛ ye o kɛra ale ka coupe du monde ta ko sabanan yɛrɛ ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye min ye Pele ye a tɔgɔ tora diɲɛ dɔ min ye a ɲɔgɔnnaw ani maaba caman bɛ yen n'olu tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ in na o y'a sɔrɔ a funankɛnama don fala ye Pele ko a y'o min kɛ nin ye e ko ndolantan y'o kɛ fɔlɔ wa coupe du monde ta ko 3 ko o ma m'o sɔrɔ fɔlɔ dɛ min ye Pele ye ale tɔgɔ donna tariku la o de la min ye maaw hakili tora min na fala ye o ye mètre 50 a y'i to la ka ndola dɔ furajalan kɛru ka to bi min ye Tchécoslovaquew ka telu kɔnɔna na ca k'o tora maaw hakili la kosɛbɛ min ni u ni Uruguay fana ka jouer don fala ye a ye ballon munumunu k'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ cogo sugu dɔ la ndola taara sɔrɔ telu kɔnɔna fana na Pele ko a ye phase sugu bɛɛ lajɛlen lama o coupe du monde senfɛ wa coupe du monde k'o de tora maaw hakili la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan min ye Uruguay ninnu ni fɛnw ye sa u y'a yira sa ka fɔ ko san kɔni la sa maa min ye télévision kɔrɔla la k'a lajɛ a bɛ taa se maa 1,100,000 ani kɔ ma mun ye coupe du monde lajɛ o san na wa min ye coupe du monde nata in ye fala ye n'o fana labɛnw bɛ senna nin ye Mɛkisikaw ka ndolantan kɛnɛ min filɛ nin n'o kan ka taa ko in labɛn n'o ye u b'a fɔ ma ko AZTK nin bɛna k'a ka coupe du monde sabanan ye han i b'a kalama ko 86 anw fitinama Mɛkisiki ye coupe du monde organisé a Mexico 86 anw kɔni hakili b'o la a sɔrɔ an ka dɔgɔ fala ye AZTA in ndolantan kɛnɛ belebeleba don Mɛkisikaw fɛ yen min ye ko in a ɲɛbila tulonkɛ min kan ka kɛ n'a bɛ fɔ ma ko cérémonie d'ouverture u y'o labɛnw daminɛ a mɛnna maa caman de bɛ denmisɛnninlakaw la olu ko k'olu bɛ taa baara in kɛ fu falaki sabula a ka fisa ni fu ye n'i bɛ bɔlɔn kɔnɔ ten i tɛ tilelafana sɔrɔ ka dun olu taara k'u ka tilelafana dun yɔrɔ ye wa u bɛ baara fana na dɔn ni dɔnsen minnu kan ka kɛ ka ni ka maɲɔgɔnlɔ minnu kɛ dɔw yɛrɛ tun tɛ foyi dɔn u y'o bɛɛ lajɛlen kalan nin kalo 3 in kɔnɔna na koyi ko wa ko bi k'an bɛna funankɛni minnu ye curancuran na fala ye k'a kana k'a ɲɛna ko ninnu ye dɔnkɛlabaw ye dɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de taara waati kɔnɔna na waati min sabula ninnu fana ye fantan jamana de ye waritigi jamanaw tɛ dɛ fantan jamanaw don o la sa ko olu caman b'a la nka ŋanaminɛŋanaw fana bɛ kɛnɛ kan dɛ fala ye sabula min ye dɔnkilidalabaw ye ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ olu kan ka coupe du monde ale kɔni k'o kɛ ko coupe du monde yɛrɛ la sa ko jumɛnw bɛ yen ni maaw kan ka se k'o bila i kunna fala ye k'a daminɛ san 1900 ani san 1930 san Argentine ni Uruguay ko olu bɛnna u bɛnnen ballon ko problème kun yera fala ye u ye mi-temps kelen kɛ ni Argentine ka ballon ka mi-temps filanan kɛ ni Uruguay ka ballon ye k'a sɔrɔ bɛn ma kɛ ballon kelen kan o fana hukumu kelen fana kɔnɔna na coupe du monde min fana kɛra san 1978 san Faransi ale taara ndolanci tɔn dɔ de bɛ yen n'o ye Kimberleykaw ye
ale kan dulata mayo o minɛ k'o don sabula olu ni minnu kan ka jouer n'o ye Hongrie ye u n'olu bɛɛ lajɛlen kan dulata leki ye kelen ye k'o fana kɛra ko ye Coupe du Monde na maaw kan ka dɔn k'a fɔ ko bi ma Coupe du Monde da dɛ mayo ba bɛ mɔgɔw bolo bi nka waati y'a sɔrɔ maaw ni mayo kelen de bɛ taa fala ye n'i y'a jateminɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko min ye mayo min ye binkɛnɛma ye ani jɛma o de tun bɛ ninnu kan na Argentine dugu dɔ don Kimberleykaw olu ka dugu balontan in bɛ ka kɛ yen min ye Hongrie ye sa ale fana tun bɛ o mayo kelen de la Faransi taara maa ninnu ka mayo minɛ Jules Rimet an bɔra ka min tɔgɔ fɔ sisan fala ye ale fana ye coupe in tɔgɔ dara ale la a mɛnna nka Coupe du Monde ale ni guerre mondiale bɛnna fala ye u taara Coupe du Monde dogo dɔ ka so kɔnɔna na sule dɔ kɔnɔna na a kana suyɛ parce que a waati balontan ni politiki halisa a bɛ ɲɔgɔn na o k'o de kɛra Coupe du Monde yɛrɛ kisili ye sisan sa ko min ye bi wulada in n'a ye Shakira Burna Boy olu de bɛna min ye Coupe du Monde Mexique ta in ale hymne national da ka se ka fana jɔnjɔn fana sigili kɛnɛ fɔ min ye ɲɛnajɛba min bɛna daminɛ bi sa ko bɛɛ lajɛlen sigilen don ka min kɔnɔ k'o de bɛna kɛ Coupe du Monde yɛrɛ dasigɛli fana ɲɛnajɛ fana ye ɲinan fala ye maa miliyari 6 o de bɛna Coupe du Monde lajɛ télé la k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ maa miliyari 6 o de bɛna sigi télévision kɔrɔ ka Coupe du Monde k'ale lajɛ nin ye kibaruyaw ye an ye minnu sɔrɔ an baarakɛɲɔgɔn minnu baselen don bibi na Afrique du Sud kaw fɛ fala ye min ye kunnafonidila minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ farafinna fanfɛ bolo fɛ olu ka jɛkulu dɔw taalen don Coupe du Monde baara la nka olu bɛ Afrique du Sud de olu ma se ka billet sɔrɔ u tun ye visa sɔrɔ dɛ nka a fɔra ko an ka jɛkulu in ma lakodɔn ye dɔw minnu kun sugandira olu bɛna to Afrique du Sud kaw fɛ sa ka Coupe du Monde baara kɛ kibaruyaw caman n'an y'o sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma a mana fɛsɛfɛsɛ a kan ka tilan an fana ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ an bolofara minnu bɛ farafinna an na to k'u di maaw ma waati ni waati u ka se ka faamuyali sɔrɔ Coupe du Monde ko la sɔgɔma nata k'o jɔya k'i yɛrɛ fo Ana Jara k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye Keyita tun bɛ yan n'Ala sɔnna a ma bi su in na ani Sulemani Kulubali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ débat ale kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 21 waati Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲɔgɔn kan ye a k'an bɛn waati wɛrɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye